Foli ani tanuni an b'o di aw bɛɛ ma balimaw aw nisɔndiyalen don an b'aw fo ka waliɲuman dante foli min na an ka minisiri belebele n'o ye madame Danbele Madina Sisoko ye transport ministre ba a y'a yira k'a fɔ opération sociale min bɛ sen na n'a welewele dara juin kalo tile 15 ni wele bilala maliyɛn mototigi bɛɛ ma sen 3 ni fara sen 2 kan o baara kɔnɔna la Madina y'a yira k'a fɔ k'an ka jigin dugu ma ka maaw ɲininka ɲininkali jumɛn b'u fɛ degun jumɛn b'u da la ko k'o kɛ fasere k'a d'a ma an ye ɲininkali 8 de sɔrɔ an ye min ci a ma a ka kunnafonidiso la n'o ye chargé de communication ye Mahamud an ka foli bɛ ale ye o ɲininkali ninnu kɔnɔna la an ye jaabi minnu sɔrɔ o la o ɲininkali 8 na an bɛn'o de da aw tulo kan ne b'a dɔn aw bɛ video in partager ka tila ka republier mun kama bɛɛ bɛ se ka jaabi sɔrɔ ɲininkali ninnu na o ɲininkali fɔlɔ ye mun ye ko nin opération spéciale d'immatriculation n'o ye plaque ko in ye ko sala ko jamana kun kelen bɛ ka hakilina dɔ ta n'o o taara juin kalo tile 3 san 2026 n'o o ye arrêté interministériel ye n'o bɛ wele 13-12 k'a fɔ ko o mun bɛ dansigi kɛ moto cylindre kumaba minnu bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko 125 cm cube sala a bɛ se ka kɛ olu kun balilen don ka se yɔrɔ dɔw la ni plaque b'i la i bɛ se k'o dan ninnu sago wa ministère ka jaabi la ko ayi fɛn min opération spéciale ni ale dabɔra moto plaque ko de kama nka jamana ye hakilina minnu ta 125 cm cube la i tɛ se ka bɔ o kɔnɔna la ɲininkali filanan ye mun ye ko sala ko maa bɛ se ka taa i ka ni papiyew ye k'a sɔrɔ moto t'i bolo wa an y'o jaabi fana sɔrɔ an y'o ci ministère ma ministère ye jaabi di k'a yira k'a fɔ ko o tɛ se ka kɛ bari sabula moto plaque bɛ sigi ale de la wa moto in baara yɛrɛ fana papiye min ka bon kosɛbɛ fɛn min ye ONT yɛrɛ maaw bolo o ye expert ka expertise ye n'an b'a fɔ ma ko procès verbal de réception o kɔrɔ moto yɛrɛ ye nali min kɛ k'a yira k'a fɔ ko lahala minnu bɔra a bɔra moto yɛrɛ de la o fiche d'expertise o jɔdaba de b'a la o kɔrɔ maa si tɛ se ka na ni papiye ye k'a sɔrɔ moto tɛ ɲininkali sabanan ye jumɛn ye ko jateminɛ kɛra k'a yira k'a fɔ ko santiri minnu bɛ yen ni moto in baara bɛ taa kɛ n'o ye opération spéciale nin ye k'a ka dɔgɔ ministère so ye jaabi min di o la ko tiɲɛ don ko nka k'an bɛ don min na ko bi ko marabolo fan o fan ani yɛrɛmarakafo ko fan fan bɛ yen ani duguba kɔnɔnaw ko santiri dayɛlɛnnen don a bɛɛ la wa ko don n'a nataw la ko santiri bɛna caya ka kɛɲɛ ni mɔgɔw caya ale ni u sigiɲɔgɔn ye ɲininkali naaninan ye jumɛn ye ko moto minnu bɛ yen ni plaque bolo la ko motow ka ko bɛna kɛ cogo di ministère ye jaabi min sɔrɔ k'a d'o ma ko moto minnu bɛ yen ni plaque bolo la k'olu sen bɛ nin baara in na bari sabula ko kabiri san 2024 an ka jamana ale ye fɛn min hakilina ta k'a yira k'a fɔ ko plaque bɛɛ bɛna falen moto fara mobili kan plaque kura minnu bɛ sen na ani plaque kɔrɔlenw k'u tɛna ɲɔgɔn ta plaque kɔrɔlenw bɛ minnu ka moto la k'olu wele don nin kɛnɛ kan hali mobilitigiw yɛrɛ fɛnɛ u kan ka taa k'u ka plaque fɛnɛ falen ɲininkali yɛrɛ duurunan ko fɛn min kɔni ye nin plaque ko nin ye ko nafa jumɛn b'a la kamasɔrɔ motow yɛrɛ balilen don wula kɔnɔna ni yɔrɔ dɔw la ko maa bɛ se ka wuli cogo di e dun ka moto balilen don kungo kɔnɔna ni kungo kɔnɔna k'a fɔ k'i bɛ taa ni moto ye alors que wula kɔnɔna dun tigɛlen don ministère ye jaabi min di o la k'a fɔ ko tiɲɛ don ko ye tiɲɛ k'a fɔ k'i bɛna wuli ka taa moto immatriculation na ko tɛ yamaruya d'i ma i ka wula kɔnɔna fɔlen ninnu k'u dan sago i n'a fɔ armée ka laɲini ye mun ye ko nka ko ministère yɛrɛ bɛna wuli ka fɛn min ye opération spéciale a bɛna woyo n'an b'a fɔ ma ko équipe mobile ka taa maaw sɔrɔ fo u sigiyɔrɔ la o kɔrɔ ni aw bɛ sigida mun na n'aw ka ca aw bɛ se ka aw ka préfet walama sous préfet k'a lase ale ma a bɛ se ka wele bila direction régionale ma olu bɛ taa se aw ma ko baara minnu filɛ nin ye n'an b'a fɔ ma ko équipe mobile ko baaraw daminɛ la wa ministère ko ayi k'o ma daminɛ fɔlɔ ko don n'a nataw la équipe mobile bɛna taa ka kɛɲɛ ni aw ka welewele ale ni aw yɛrɛ caya ani aw ka laɲini ye ɲininkali 7 ko ye k'a yira k'a fɔ ko moto in ko mɔgɔ bɛ se ka moto joli kɛ i yɛrɛ tɔgɔ la ministère ye jaabi d'o la ko moto 3 dɔrɔn k'o de yamaruyalen don i bolo i bɛ se ka moto min kɛ i yɛrɛ tɔgɔ la o kɔrɔ moto 1 2 3 e bɛ se k'o de plaque kɛ i yɛrɛ tɔgɔ la ɲininkali 8nan ani ɲininkali laban ko dunan minnu b'an fɛ yan olu ta bɛna kɛ cogo di olu dun caman bɛ yen u bɛ baara kɛ yan u bɛ moto taxi walama moto yɛrɛ ɲɔgɔnnaw u b'olu fana boli walama moto b'u bolo u b'u ka baarakɛyɔrɔ tagalanw na ministère ye jaabi di ko tiɲɛ don ko o maaw caman bɛ yan mali ye dunan mara jamana de ye wa mali jatigiya jamana de ye ni dunan minnu bɛ yan k'olu kɔni danfara min b'olu ni maliyɛnw ka sɛbɛnfura cɛ k'o ye carte consulaire de ye n'o tɛ sɛbɛnfura fɛn fɛn fɔra a tɔ bɛ ba a nɔ la balimaw nin kun ye ɲininkaliba 8 min bɛ yen
n'an y'o fara ɲɔgɔn kan k'a ci ministère la ministère ye jaabi min da an ma o de ye nin ye a y'a ka ɲininkaliw bila commentaire la hali bi Madina ministère des transports a ka dayɛlɛlen don bɛɛ ye ONT maaw kɛlen bɛ ka dayɛlɛ fan bɛɛ fɛ aw ma minnu faamuya ale ni degun minnu bɔ aw kan ani aw bɛ fɛ ka hakilina jumɛn di walasa ka baara in nata ɲɛ ni video in bɛnn'i ma a partager i ka commentaire bila a kan bɛn waati wɛrɛ